Zara. Zara. Nam. Agatuan. Egunya. Oh, ne bulu. Kasi dia. Isi di wison. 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 Akarama blale na nyira ko bati sole mbula. Isi ka flage. Aujourd'hui. Aywa bashite. Zara. Comme était ga son furma abna fa we fa son sunguru badim. Aywa ne tari ga kuma misiri la odungu. Mo alma minga tenyini nye. Wa ble kuna ni tena na doribeta ha. Ibeta de. Itena tuki boke ne karamango manze boka ngatu kuna ble. Aywa bana. Misiri la. Le monde part en couille. Oh, jakme yetien deke. Odu woni ba na lega bo golla nunu nga chokoroba ni menela joko on ka foroko ne fa ba chenyi ne kale o me kutubula no ay ngone tenga filla ja tiene do edo chebe ka nyini ye bi abe ka nyini ye shini wanyere tega slame ko nyina la blenkuyi ni mami nyina ele nja doron zara ebe tayi ibe tayi koyi ya fuma bala ami watim na komiti se e mana ko ke ajurum me se benede ko ya famu oh kamele mbobi ni jigi an sufe kanita sokobara fobe kene karamaga wezenyana abaka fotu ko ne karamaga wezen islamai nti jeno yezara itatodo able ku ne tatodo ha aho ni muhammad na ibita ne ma ba furuma ko ibwa mais ne be feka kila kala ni la ga bara soro metaka chela sigla metaka muneke ibita mikewa ibita dimba woloke eta ku chela sigla munye afore ko kala ne be den soro wa ibita chela sigla re ka den wolo ha furu kunye dini ita kunye dingui akwa yi furu kumba oye fone ka modinyi nte feka saka soroma modinyi akwa kala kotui ne kon te do weno ne zara te chewo che fede te sugo kuna ete chewo che fe chewo be fedi afonye chewo bi fe wa obi be fe dore no fe ebe chewo che fe ofona be fe dore no fe ela o tere fe figo de fam fe ko famu ya famu wa ha boy tena to sunguru bala ne ka tukuna ngui Le monde part en couille. ita suwe ha ne kon te ibita ne ala chebeta boni te chebena ka Salam alaikum. wa alaikum salam Aba. saran du sumandi nabide ikuta ka ban folam na kona ba tara ma blale atato le kecheke e ka le ko makoron tana Karamɔgɔ bɛ n sɛn. I b'a dɔn e ka adamadenya tɛ adamadenya ye. sare Wallahi bilahi tɛ mɔgɔ ka mɔgɔ ye. e fana wa Ne fana cogo di tan? sare nye mukila E ni ne bɛ teriya la a bɛ san joli bɔ? sansigi Ɔhɔ san segin. Karamɔgɔ bɛ n sɛn kabi e bɛ si sokuru kelen kɔnɔ bɔ n'i kunci jɔnni bɛ yala yala e kɔ. e sare ke Fo ka n'a kɛ i halala so sɔrɔ jɔnni bɛ yala e nɔfɛ. e sare ke Karamɔgɔ bɛ n sɛn depuis an bɛ teriya la I nana muso furu ma muso furu est ce que ne y'o digi n yɛrɛ la wa? ayi mo digere la nga waati mama jayi do Ayi an k'o bɛɛ to yen karamɔgɔ bɛ n sɛn I ye den sɔrɔ Le monde est ce part que en a couille. y'i tɔɔrɔ? ami soro nga ima ya dimuni kero la Nka ne tɛ cɛganaya la o bɛɛ la wa? ayi bola Karamɔgɔ bɛ n sɛn ni e bɛ miiri ko e ye silamɛ ɲuman ye e bɛ se ka taga I denmuso promotion kɛ cogo di ko ni cɛ mun bɛ fɛ ka e denmuso furu ko ka na ko dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ka taga sɔrɔ e terikɛ ye ne ye su tan fara tile tan fara ne bɛ cɛganaya la. sara e ka kɛlɛ kun dana ne ka kɛlɛ kun ye wa Ma yafi ma dɛ. sare Wallahi karamɔgɔ bɛ n sɛn I ye n jɛ muso la k'a sɔrɔ muso b'i bolo n y'i sara kɛ ni Ala ye. ne k'i jɛ muso la sare Karamɔgɔ bɛ n sɛn bilahi ne jeli sara ye ne bɛ dugawu min kɛ Ala ka hasidiya bɛ Le monde part en kɛ ma. ne asiri I hasidi. sare ne ko jɔn ye bugɔ ni mɛ kasi de ne fɛ k'e ɲininka o jɔnni ne karamɔgɔ wɛnsɛn bugɔ ni ne bɛ kasi O tuma o e jɔsa ne den ye e mun ye e den ne mun ye cogo di o tuma e den muso tɛ wa hali ni muso dɔ kɛ sare ne t'e dɔn wa e bɛ ne dɔn min b'e la ne t'o dɔn wa Mun bɛ ne la? banajugu min b'e la ne karamɔgɔ wɛnsɛn t'o dɔn wa fa de bɛ ne na ne ka taa n den di maa ma ka sɔrɔ kaya bɛ maa min na wa sare t'o kɛ ayi ne t'o kɛ dɛ N'i y'i faamu ayi an ka sisan teriya yɛrɛ bɔ a la ne karamɔgɔ wɛnsɛn t'o kɛ ne tɛ n den di maa ma kaya bɛ maa min na I bɛ fɛ k'a fɔ de sisan ko ne ka jakuma ko tɛ ɲinɛ ma o de la ka ɲinɛ minɛ o karamɔgɔ bɛ n sɛn I tɛ min kalama. an y'an ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ ni musomaninw kun wulila ka na gɛrɛ na e kun tɛ bolo N bɛna fɛn dɔ de f'i ye wa ne y'o furakɛ bilahi sisan ne ka jakuma bɛ hali sa ne ka Le monde jakuma part b'a. en couille. bilahi ne ka jakuma n'a ko k'a bɛ sa minɛ ni sa ma a kin k'a ɲɛ kiri bɔ i ka fɔ Wa karamɔgɔ bɛ n sɛn hɔ I ni ne ni ɲɔgɔn cɛ ne b'a fɛ teriya yɛrɛ yɛrɛ la n'o y'a sɔrɔ teriya ko nafigidenya t'an ka teriya la n'a y'o tɛ karamɔgɔ bɛ n sɛn n'o y'a sɔrɔ k'e ye maa ɲuman ye ne
ne b'a fɛ i denmuso di ne ma. Sare kasi tɛ koyi bani ma kɛ yan koyi. N'a y'i diya i ɲɛ kulu bɔ ka na ne denmuso di dɔ t'e ma. T'a di. Bilahi t'a di. Hali ne ka teli k'an denmuso di Sular ma ka tɛmɛ e kan e ye jeli Sare kan. Ça fait karamɔgɔ bɛ se ne ye maa foyi. E tɛ maa foyi. N y'a f'i ye n ko n ka jakuma bɛ sa minɛ. Sare kɛya b'i la sa cɛ. Ni kɛya b'i la fa de bɛ ne la ne bɛ n denmuso d'i ma wa cɛ cogo di? Cogo di? Ala ka bɛɛ Ka kala ye ka ɲɛ tura la m'o kɛ cogo di? karamɔgɔ bɛ se e bɛ t'i denmuso promotion kɛ k'a sɔrɔ fɛn t'i terikɛ bolo. I kɛ pe o bɛ dɔ ɲini ka d'i ma. E filɛ nin ye village kɔnɔmuso ninnu olu de ni e bɛ se ka ɲa la bari olu tɛ match derby dɔn. Ɔhɔ an ka nin to yen Zara bɛ fɛn bɛɛ dɔn Zara bɛ min dɔn e t'a dɔn ko Sare. Karamɔgɔ bɛ se a ka ɲi. Zara bɛ min dɔn i t'a dɔn. A ka ɲi. Ɔhɔ a ka ɲi. f'i k'o faamu i sigi sa i sigi. Ne bila Ala k'i sara ni Sara min ɲa la sa i sigi. kana ne nɛgɛ ko. Ayi. Kana nɛgɛ. Sare e nɛgɛ tera tɛ. Karamɔgɔ bɛ se k'i kana nɛgɛ. Sare n ko i filɛ nin i dusu bɔlen ma ɲi. Bɛ se ne tɛ n bolo da dusu kan ko n'i ka fara ne la. Sare fɛn dɔw bɛ yen f'an ka ɲɔgɔn faamu olu kow la sa. E ne tɛna ɲɔgɔn faamu sa. A bɔ i kɛ pewu ni muso ko de kun ka di i ye jeli Sare bilahi ne karamɔgɔ Wɛnzɛn bɛ dɔ ɲini. A ka ɲi ni denmuso tɛ a ka ɲi. Sare o. Salam alaikum. Waalaikum salam. An ce. Ba. Wa? Ni ka mɔgɔ de ye wa? An ce. Ne tɛ nin dɔn ne Ça va la. bien? Ça va. Ok. Aw fila la jɔn ne karamɔgɔ Wɛnzɛn? Jɔn ne karamɔgɔ? Ne don. Voilà, i comme moi, ne tɛ Mali la quoi. Mali la wa. Voilà, moi je suis américain, ne américain. Voilà, donc ne bɔra Amérique, n nana Mali la kunu. N ka juma fɔlɔ comme ne tɛ silamɛ ten, mais n taara misiri la juma mun na, o bɛnna ni k'i bɛ ka kutuba, i bɛ fɛ k'i denmuso di Ala man di la, i y'a ye. Parce que ni ye n nana personnellement n kun bɛ fɛ ka mɔgɔ bila ka na mais ni ye n nana personnellement nin bɛ sɔn ka kɛ n ka silamɛya taasira jiditɔ ye quoi ni e ye denmuso di ne ma. Alhamdulillah. Voilà, I k'i ye américain ye. Wa ne américain. Sare e ma ye n ti da sɔrɔlen wa. Américain i ni Ala cɛ i Zara mana furu ka taa Amérique o t'an bɛɛ la de dɔɔnin wa. Karamɔgɔ bɛ se. N terikɛ o. E tun bɛ Amérique fan jumɛn? Ne tun bɛ Amérique kɔkɔ de. N ko ne tun bɛ Amérique falajɛ sema nin kɔnɔna na i bɛ falajɛ Amérique falajɛ sema yɔrɔ dɔn. Wa o n'an ka yɔrɔ ma jan. Semanden. Lemon parankuyi. Cɛ i t'i hakili sigi. Cogo di? Ni ɲɛ bɛ nin na cogo di? Nin bɔlen don falikɛla jugubaw de fɛ. Ayi n tɛ fa. Ayi américain bɛɛ bɛ taa I tun Amérique. ka ko ta ni hakili sigi ye de. Sara e ɲɛngo de sa e tɛ fɛ Zara ka di furu yɛrɛ de la. Zara i bɛ fɛ k'a ye wa? Voilà, n bɛ fɛ I bɛ fɛ k'a ye. Voilà, n bɛ fɛ. Bon i b'a ye sa. Zara américain dɔ nana. Américain ale bɛ bɔ Amérique de. N'i y'a dan ne ma i den di maa ɲɛnɛma ma komi i y'a jɛ ne la a di mɔgɔ ɲɛnɛma caman bɛ yen. Ne ma lankolon de ye wa Sara Ala kama sa. Na et puis u yɛrɛ bɛnnen don. Ouais. Donc ne de don quoi. Ouais nin ye dɔ ye nin bɛ bɔ Amérique de a bɛ bɔ Amérique kɔkɔ i ma fɔ kɔkɔ. Voilà, ne bɛ bɔ Amérique. Voilà Amérique kɔkɔ. Et comme ne kun delila ka taa vacances la falajɛ sema den yɔrɔ la tugun yɔrɔ min na dɛ ale bɛ bɔ o kɔfɛ carré de la. Ouais bon patron a lajɛ quoi voilà. N bɛ fɛ ka laɲini fitinin furu nafolo ouais. Furu nafolo ko tɛ problème ye. Awɔ furu nafolo ko dɔrɔn de ka gɛlɛn. N'a tɛ k'i ma baasi ye n bɛ fɛ ka ka lasigi. Lemon parankuyi. E de ko k'e bɛ américain kan mɛn a yɛrɛ ɲininka kɛ aw américain tɛ mɔgɔ kɛ. Ça veut dire en bambara lapskin i n'a fɔ n bɛ fɛ ka lajɛ quoi. K'a lajɛ. Lapskin ka maga la k'a lajɛ quoi. Ayi magali kɔni o ye bida ye sa nka e kɔni bɛ se k'a lajɛ. Awɔ magali ye bida ye i bɛ se k'a lajɛ. Anglais dugu la n'an bɛ muso furu an bɛ maga la k'a lajɛ fɔlɔ nin. Voilà. Sare. Karamɔgɔ bɛ n sɛgɛn ne y'a f'i ye n ko nin ka ko tɛ ko jɛlen ye a bɛ fɔ mɔgɔ minnu ma ko siancɛr bilahi nin ye siancɛr de ye u t'u gari mɔgɔ ninnu dɔ de ye. Kamalen an ka taga na wula fɛ i b'a lajɛ. Non ne nana ka ban ne tun bɛ fɛ k'a lajɛ dɔrɔn quoi n'a tɛ k'aw ma baasi ye. Karamɔgɔ bɛ n sɛgɛn wulafɛla man ɲi koyi sisan yɛrɛ de y'a ɲɛnama ye. Voilà n bɛ se k'a lajɛ. Awɔ. I bɛ hakɛ to i bɛ na i jɔ ɲɛfɛ dɔɔnin. Ni min fɛrɛ o kɛ sa an bɛ furuko de la sa an tɛ maa ko la koyi an bɛ furuko de la. Ok furu an bɛ furu nafolo ko de la an tɛ mɔgɔ ko la. Lemon parankuyi.
J'ai du mal à imaginer ça de ces trucs. Il ka ko la ɲini ne tɛ wa. Dis même pas finir avec les filles. Karamɔgɔ bɛ se a bɛ k'a lajɛ de n'a e de nɔ don. Ayi ne bidadi. Silamɛya ma nin fɔ koyi. Ne ko n bɛ muso di silamɛya sera de kɔnɔ. A jɔ tan. Voilà. A bɛ ka o fɛnw fɛ j'ai l'impression que a ka silamɛya barika ka bon quoi. I b'a dɔn ne ta n tɛ kɛlɛ kɔ quoi. N mago tɛ kɛlɛ la. Donc comme a ko bɛ ka kɛ tan ne bɛ sira ɲini quoi. Ka kɛlɛ ko tɛ quoi. Ka jumɛn ɲini? Ayi. Ala ka nin ci ka jumɛn ɲini? Ka n'i dɛmɛ ta ne denmuso la ko ka taa ten. Ayi n'a ye bilahi n'a y'a kɔrɔbɔ a bɛ bɔ a da. I b'a la ka baga ma. N'a y'a kɔrɔbɔ a bɛ bɔ a da. Sani a ka taa i t'i denmuso yɛrɛ ɲininka n'a b'a la a bɛ k'a layɛ ni ɲɛ mun ye i b'a sɔrɔ a ka d'a yɛrɛ ye. Zara e bɛ nin ka ko la wa? Ni e bonya kun tɛ bɔ ni nin kun magala la e ka jɔlen ko basani kɛlɛ k'i cɛtigɛ k'i jɔ i ko kan k'i dagala yɛlɛ sanfɛ ko a bɛ na fɛn bɛ e bɛ mɔnɛ don mɔgɔ la. Karamɔgɔ ye maa ɲɛnɛma foyi de tɛna na mun bɛ na e denmuso in da. Karamɔgɔ a di ne ma koyi. Karamɔgɔ est-ce que n bɛ se ka filanan lajɛ yan. Filanan kamalen ta. Taa n'o ni ka dimi. E ka tatɔ ye. Kɛbɛ tɛ. Ala ko bɔnbɔn kalamani. Karamɔgɔ ye bilahi ye denmuso ye n'i kɔni m'a di ne ma nin fana y'a bɔn k'a jɛ ne ma da la ni maa b'a sɔrɔ bilen. Sara e ye hasiri de. Ayi hasiriya tɛ. Sara e ye mɔgɔ jugu de. Karamɔgɔ ye Sara e ye mɔgɔ jugu de. Kuma caman tɛ sa ne kɔni bɛna dugawu kɛ n'Ala ma ni cɛ garijɛgɛ don ɲɔgɔn na n bɛ segin ka na. Bilahi ne den tɛ den ma. Ni bɛɛ ma lamɛn. Ni bɛɛ ma a lamɛn. I da to a nɔ la sa ni den bɛ sa muso gɛrɛ la Sara ni cɛ banna bilahi ne den tɛ den ma. N yɛrɛ bɛ taa misiri la n b'a fɔ n k'a ko ka ɲi. Ayi parce que ne y'a faamu ne ye e ka dimini kun faamu nka e ka taa ne yɛrɛ bɛ nin ko ɲɛnabɔ e ka taa n bɛ nin ɲɛnabɔ a ka ɲi k'e kana kɔgɔ na k'e bɛ bɔ États-Unis ka na ka n'i damu ta n denmuso la n yɛrɛ ɲɛna ni bilahi ni Sara bonya kun tɛ n tun bɛ mɔgɔ don e la n b'a taarama bilalen.